Kolokani n'a lamini, n'i ko daba ta ye tiɲɛ ye, bɛɛ bɛ cɛ kelen min ko fɔ, o ye Seyidu Adama Tarawele ye. Seyidu Adama Tarawele, a nana ni sɛnɛkɛminɛn caman ye, sɛnɛkɛfɛnw nɔgɔya sɛnɛkɛlaw ye. Daba ta ye tiɲɛ ye, i ka kuma kɔnɔna na, i y'a fɔ ko gouvernement k'a dɛmɛ. An mago bɛ dɛmɛ na, hali n'a ma kɛ wari jɛ ka d'a ma ye k'a juru don a la. Ayi, ka mansin, an mago tɛ wari yɛrɛ la dɛ. Ka mansin. An mago bɛ minɛn minnu na, mansin minnu na, k'olu san ka d'an ma. Wari yɛrɛ la dɛ. Ka mansin. An mago bɛ minɛn minnu na, mansin minnu na, k'olu san ka d'an ma. U k'o fɔ an ye, an bɛ se ka baara kɛ k'a d'u ma cogo min na, an b'o fɔ. Gouvernement bɛ k'o kɛ o, parce que gouvernement b'a se la. N ko gouvernement bɛ ka tracteur di sɛnɛkɛlaw ma, mais pourquoi pas u tɛ se ka i n'a fɔ sɛnɛkɛlaw y'a kɛ cogo min. Aa, e ka yɔrɔ la fana, i ka feerekɛyɔrɔ la, katakataninw bɛ yen, mansin caman wɛrɛ fana bɛ yen nɔ, e y'olu lasɔrɔ cogo di? Voilà, baara ye hakili de ye. N'i y'i hakili dayɛlɛ, i bɛ se ka baara caman kɛ. N'i bɛ katakatanin minnu jɔ na, APSONIC de don. Maintenant, ne taara APSONIC mɔgɔw de nɔfɛ ka fɔ APSONIC mɔgɔw ɲɛna, an b'a fɛ ka aw représenter. Anw ka mɔgɔw ye sɛnɛkɛlaw de ye. Ka bɔ Kolokani ka taa Bamako, a ka jan. Mɔgɔ caman bɛ taa moto san, dɔw yɛrɛ bandiw bɛ dɔw ka moto wariw b'u kun, dɔw natɔlaw bɛ accident kɛ, u bɛ sa. E bɛ se ka mun de kɛ pour que anw k'e représenter Kolokani, an ka mɔgɔw ka moto sɔrɔ nɔgɔya la? O chinois wulila ka na an ka yɔrɔ lajɛ. A yɛrɛ y'a ye, a vraiment, ninnu bɛ tan. Donc an ye position yira a la, a ye dépôt k'an fɛ yan. Dépôt de b'an bolo yan nɔ, an b'a feere danaya kɔnɔ. Donc ni moto min sanna, an b'an ta. Mali kura joli kama. U ta bɛ ci u ma. Jamana marabaaw ka kan k'u ɲɛsin Seyidu n'a ɲɔgɔnnaw ma, k'u dɛmɛ u seko n'u damayira la, dɔ ka bɔ jamana gɛlɛya la, bɛɛ ka baarako o ka wasa. Sɛnɛkɛminɛn kɔfɛ, Seyidu Adama Tarawele, a jɔlen don ni sɛko ye fana. Sɛw ka fura b'a bolo. A wulilen don fana ka misiw ka fura, a dumuni k'o ɲini ka na n'o ye. An yɛrɛ ka jiridenw an'an ka sɛnɛfɛnw, k'olu labɛn k'o kɛ fura ye ani dumuni ye min bɛ di baganw ma, u tɛ bana, u tɛ sa. Seyidu kɛra fura ye ka denmisɛnninw ka damanda ta k'o nɔgɔya. Médicament traditionnel des voleurs, ale fana ka ɲi sɛ ma, a ka ɲi kami ma, ka kami fa kolo gɛlɛya. Mais n'i b'ale furakɛ ji la, i bɛ den, i bɛ a kɛ ji in na, i b'a ɲagami, i y'a faamu? A bɛ sɛ kɛnɛya kalo 3 kɔnɔna na. N'o ye muso n'a bɛ gojɛni kɛ, nin ka ɲi o ma kojugu. Dɔlɔkɔrɔw ni sɛmuso, hali pigeon, nin ka ɲi a bɛɛ lajɛlen ma, i y'a faamu? A camanba de bɔ yan nɔ, a bɛ taa Kucala, Sikaso, voilà, ani Segu. Nin ye base ye, voilà. Sangaranga. Naamu.